balma shirifla jabarani lajɛbaw an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn nin waati na aw minnu sɔgɔlenba na shirifla jabarani sanfɛ jamana in kɔnɔ jamana in kɔkan aw bisimila aw ka jɛmukan kɛnɛ kɔnɔ n'o ye an danbe kɛnɛ ye an y'a fɔ aw ye kɔrɔfɔw la ka tɛmɛ k'a fɔ ko nin jɛmukan min filɛ nin ye laɲini tɛ foyi ye walasa an ka jamana fɔlɔ danbe min kun b'a kɔnɔna na maaya min kun b'a kɔnɔna na hɔrɔnya min kun b'a kɔnɔna na ka se ka hakililajigin kɛ an bi denmisɛnninw na walasa an ka se ka faamuya sɔrɔ o tɛ ɲɛ f'an ka wuli ka jɔ ka se an ka maakɔrɔw ma ani an ka maa faamuyalenw olu ka se k'a ɲɛfɔli k'a ɲɛ o hukumu kɔnɔ bi an ka kɛnɛ kɔnɔ an kɛmɛ ka maa min bisimila yani an ka don kɔrɔfɔw kɔnɔna na an bɛ bisimila maa dɔ dunan tɛ kɛnɛ in kɔnɔ an ye jɛmukan caman kɛ n'o ye madame Danbele Kunba Tangare an b'a fɔ Kunba salamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bisimila Danbe kɛnɛ kɔnɔ. Sa n bɛ foli di Danbe émission lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ma ka foli di Sirifila télé yɛrɛ ma ani e yɛrɛ min bɛ Danbe kɛnɛ sigi ka foli kurakuraya ka taa e yɛrɛ yɔrɔ n bɛ segin k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen salamu alaikum. An b'a fɔ waleykum salam wa rahmatulahi taala wa barakatuhu a diyara n ye kosɛbɛ an b'a dɔn maaw famani ma a bɛ waati bɔ i yeli kɛnɛ kan an b'a dɔn a diya mɛ mɔgɔ caman ye bi an ye wele an bɛ fɛ ka kuma fɛn kan fɛn min ni a nafa ka bon kosɛbɛ an ka jamana in kɔnɔ jamana in ye danbe jamana ye hɔrɔn jamana don fɔlɔ aventure la maa minnu tun bɛ taama u ko ni kun taara diɲɛ fan o fan n'i ko k'i ye maliyɛn ye i bɛ taa sɔrɔ bonya b'i kan karama b'i kan i ka ko bɛɛ lajɛlen danaya b'a la mais bi jamana bɛ jamana la n'a y'a yirala k'a fɔ i ye maliyɛn ye i bɛ kungo sɔrɔ an b'a ye k'a fɔ an ka jamana in kɔnɔ an yɛrɛ dama gɛlɛya b'a ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ fɛ k'a dɔn maliyɛn ka nin lagosi in sɔrɔ ani jamana in ka nin lagosi in sɔrɔ sababu jumɛn na n'a ye. Alhamdulilahi rabil alamin an bɛ ala deli ala k'an ka fɔtaw bɛ sababa ma ala ka bi tulo kunnadiw kɔnɔ ka taa sabati dusukun nɔrɔlenw sanfɛ Jalo i ka ne babu in a ka gɛlɛn komi a ka nɔgɔn ka da ka kuma la gasi tɛ ban an dun filɛ babu mun kan n'i ko k'i ka walanwala k'i da don a la tuma dɔw kuma fɔcogo bɛ se ka dɔ tɔɔrɔ nka tuma dɔw fana ni dɔ ma tɔɔrɔ walejugu tɛ kɛlɛ an bɛ hakɛto ɲini lamɛnbagaw fɛ n'a bina min tɔɔrɔ yɔrɔ ka hakɛto b'a kɛrɛfɛ alhamdulilayi ayiwa Jalo n'i ye ne yɛrɛ ɲininka mun y'an se ni niveau la bi jamana in kɔnɔ fo ka taa an danbe lagosi kɔ kan Jalo n b'a fɔ n ko mara de tununa fɔlɔ ka da ka fɔlɔ mara kun bɛ kɛ kɛcogo min na ani bi mara bɛ ka kɛ kɛcogo min na fɛn sugu kelen tɛ ni yɛrɛ mabila cayara ka hadamaden kɛ ko tigi t'i la k'a k'i n'a fɔ bagan a ye hakɛ to c'est-à-dire tubabu b'a fɔ animaux en divagation farafin an maliyɛnw kɛlen don o de ye bi an bɛɛ bɛ an kun fɛ tigi t'an si la ladonbaga t'an na kunnagosibaga t'an na donc baara gɛlɛyara ni ne yɛrɛ ɲininka ne b'a fɔ lamɔ de tiɲɛna mun fana ye lamɔ tiɲɛ bi jamana in kɔnɔ Jalo bɛɛ ko n den hali fɔlɔ la dubaw kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ fa kelen de bɛ den bɛɛ mara ba kelen de bɛ den bɛɛ mara mais bi du bonyana cogo cogo bɛɛ b'i wasa don i ka gwada de la dɔgɔnin kɔrɔkɛ tɛ se ka dɔgɔnin den bugɔ bilen dɔgɔnin tɛ se ka kɔrɔkɛ den bugɔ du muso fɔlɔ yɛrɛ kuma t'o bolo bilen bɛɛ ko k'i occuper i ta la ni mara kɛra o cogoya la Jalo o de bɛna ni tiɲɛli ye an filɛ o tiɲɛli kɛnɛ de kan mais alhamdulilayi minɛn dɔ bɛ jɛngɛ a kɔnɔfɛn a tɛ bɔn an b'a lajɛ de ka mara in k'a segin so ka segin an danbe kɔrɔ ma ka segin an tabiya kɔrɔ ma ka segin an taabolo kɔrɔw ma a ka ca ala fɛ ni o kɛra bɛɛ k'i cɛsiri i ka cɛsiri cogo la i ka fana ni o kɛra Jalo lala ni ala ye an dɛmɛ génération minnu bɛ ka wuli lala na ala y'an dɛmɛ mara in a bɛ segin kɔ n'o tɛ ni ye ne yɛrɛ ɲininka ni maakɔrɔbaw y'u kanto ko bidenw don a kuma bɛ ne tɔɔrɔ biden jɔn ye biden bange
bi maakɔrɔba tɛ kunu maakɔrɔba jɔn fana o bange kuna sini maakɔrɔba tɛ donc an mansaw ma tiɲɛli min minan sigi an kɔrɔ an kana sɔn k'o sigi an denw kɔrɔ n'o tɛ ne b'a fɔ n ko ye trahison de génération de c'est comme an bɛ ka an bɔnnaw janfa ni o janfa continuera a bɛ tagama an bɛɛ kɔ de kelen kelen anw mansaw ma se ka anw koro anw ma se ka an denw koro olu tɛna se k'u denw koro donc a bɛ kɛ continuité de mara tɛna na cogo si la o faamuyara kosɛbɛ kuma an bɛ ɲininka k'a fɔ i ka kuma daminɛ i ko mara de tiɲɛna mais mara tigi dun b'a la mara tiɲɛyɔrɔ a daminɛna yɔrɔ jɔn y'u tabila ni mara tiɲɛna Jalo bɛɛ y'i tabila mara bɛ daminɛ du de kɔnɔ fɔlɔ ni du bɛɛ dilanna kɛnɛmala tɛ tiɲɛ o kunu mara bɛ kɛ du kɔnɔ mara bɛ kɛ kɛnɛma misali kunu denmisɛnnin mana maakɔrɔba natɔ ye a tɛ se ka nɛni kɛ a ɲɛna n'a ye nɛni kɛ maakɔrɔba sina b'a minɛ k'a bugɔ wa a ɲɛjitɔ tɛ se ka s'u ka so n'a ɲɛjitɔ taara a tɛ ɲininka o a bɛ minɛ ka bugɔ de a bɛ dɔn k'a ye tiɲɛli kɛ kɛnɛma o ye kelen ye filanan Jalo kunu mara kun bɛ kɛ ekɔliso la denmisɛnnin kun bɛ siran ekɔli karamɔgɔ ɲɛ ka tɛmɛ mansaw kan bi nin bɛɛ tiɲɛna mara tɛ ka kɛ so mara tɛ ka kɛ ekɔliso la donc maintenant ni mara tɛ ka kɛ so a tɛ ka kɛ ekɔliso la bɛɛ n'i ka marabaliya bɛ bɔ bɔlɔn kɔnɔ ni bɛɛ n'i ka marabaliya nana sigida la a bɛ cari n'a carina a bɛ dugu minɛ n'a ye dugu minɛ a bɛ jamana minɛ n'a ye jamana minɛ a bɛ taa ka bolo da jamana bɛ tiɲɛ donc bi an bɛ o de niveau la ka da ka mara tiɲɛna fan bɛɛ lajɛlen de fɛ bɛɛ ko n den kana bugɔ ekɔli la a kana bugɔ so bi n'i y'i sigiɲɔgɔn den bugɔ i kunna jala a m'i wele polisi la hali tuma dɔ n'i y'i balima den bugɔ i kunna jala a m'i wele polisi la an dun ma mara o cogo la kunu fa kelen de kun bɛ den bɛɛ la ba kelen bɛ den bɛɛ la i bɛ taa sɔrɔ hali so kɔnɔ ni denmisɛnnin tɛ siran mɔgɔ ɲɛ a bɛ fɔ tonton karisa bɛ kare kɔnɔ dɛ n'i m'a dabila n b'o wele ka na wali kelen mama karisa bɛ kare kɔnɔ dɛ n b'a wele ka na mais sisan denmisɛnninw ma siran so kɔnɔ ta yɛrɛ ɲɛ o jango kare kɔnɔ ta an b'an ko min ka taa an jami kuma o faamuyara kosɛbɛ hali sisan an bɛ ɲininkali kelen min kɔnɔna na hali sisan a ka di ne an ka a walawala du kɔnɔna mara bɛ daminɛ dutigiya bɛ maa fila ni ɲɔgɔn cɛ cɛ ani muso mara tiɲɛni du kɔnɔna na yalima dutigiw de nɔ don wa walima an balakaw du musow de nɔ don alhamdulilayi Jalo sogo ka fasa muru da ka go dɔ bɛ bɛɛ la mais n'i y'a jateminɛ muso de bɛ furu kana jɔli kama muso de bɛ furu kana dilanni kama muso de bɛ furu kana mara kama fa ninnu alhamdulilayi sisan nɔ fa caman bɛ yen nɔ olu jabala ye kɛnɛmala ye bɛɛ ko gɛlɛya bɛ ko n bɛ taa ɲɛɲini ka na n'a ye so fa bɛ taa min kɛ kɛnɛma a t'o kɛ so kɔnɔ tuma dɔw la ba e min bɛ so kɔnɔ ni ni denmisɛnninw bɛ ɲɔgɔn kan a ka kan i kana denmisɛnninw ka kokolon bɛɛ datugu ka da ka den kɔdogo de fana ye mara in tiɲɛ kosɛbɛ o fiɲɛ o bɛ anw musolakaw la tuma dɔ i fanga tɛ se ka den derese k'a don da bɛɛ lajɛlen fɛ n'i y'a dɔn i fanga dɛsɛra i jija i ka dutigi kunnafoni mais ne ko k'i b'a bɛɛ jɔsi i tɔgɔ la ten k'a goro a laban n'a taara k'i bolo dan dutigi bɛ bɔ a kalama tuma min na o b'a sɔrɔ a taara ka dan kɛ den tɛna se ka dilan bilen fa ma bɔ a kalama tuma la e yɛrɛ dara den kɔ ka den diya ɲɛ ma o kuma a defo belebele sokɔnɔna ta a bɛ o yɔrɔ la kosɛbɛ n'o bɔra ye fɔlɔ an ka kalanyɔrɔw la u b'a ɲɛfɔ cogoya min na i bɛ taa sɔrɔ kalan kun bɛ kɛ min bɛ faso kanu don jamanaden kelen kelen na mais est ce que o fɛgɛyali kalanyɔrɔ la o ma na ni nin bɛɛ ye wa ne ye ɲininkali o la bon a bɛ se ka na n'a ye kɛ parce que n ye min f'i ye cogo cogo éducation de base fɔlɔ-fɔlɔ ye sokɔnɔna de ni sokɔnɔna mara ɲɛna hali tuma dɔw ni école ta ma tilen kosɛbɛ mara in a tɛ jɛngɛ mais mara banna so kɔnɔ denmisɛnnin ni marabaliya bɔra so kɔnɔ ka taa se ekɔliso la maître fana fɔra o kana bugɔ bilen donc maître tɛ se ka fanga sigi denmisɛnnin kan bilen ni tubabu ko pression tɛ kɛ denmisɛnnin kan bilen n'o tɛ kunu ekɔliso la i y'a fɔ cogo min na kalan minnu tun bɛ n'o tun ye éducation civique morale ye alhamdulilayi o y'an caman tilen hali ka se enseignement ménager ma o tun bɛ kɛ fɔlɔ la mais est ce que sans enseignement ménager yɛrɛ bɛ kɛ ekɔli la bilen ne ma da la puisque ne tɛ ka kuma mɛn denmisɛnninw da kɔnɔ
enseignement ménager kun bɛ kɛ sababu ye Jalo hali i cɛ n'a ka fini bouton tigɛlen tɛ se ka bɔ puisque i bɛ dege couture la école la n'a ka fini kora n'i y'a ye bouton tigɛlen don e yɛrɛ bɛ miselinin ta i b'a fixer n'i y'a ye denmisɛnnin dɔ ta bɛ ten i b'a kɛ hali fɔlɔ enseignement ménager bɛ kɛ denmisɛnninw kun musoya taabolo kun bɛ fɔ denmisɛnninw ye enseignement ménager madame fɛ donc a bɛ kɛ sababu ye i b'i janto i yɛrɛ la joona i mana commencer ka don musoya la a b'a kɛ sababu ye i tɛ tiɲɛli kɛ o bɛɛ ye mara dɔ ye o n'a nana éducation civique morale fana la fɔlɔ la jamana yɛrɛ tabiyaw kalan bɛ kɛ mɔgɔw kun i n'a fɔ sisan an ka jamana tabiya la un peuple un but une foi o kɔrɔ bɛ f'i ye k'a walawala i ye n'o fɔra donc i bɛ faamuyali sɔrɔ a la k'a dɔn k'a fɔ jamana ye jamana min ye a bɛ bɛn ani kelenya ani hakilina de ko fɔ bɛɛ kan ka taa o taabolo kan sisan o dɔgɔyara n'i y'an ka drapeau fana couleur ta vert jaune rouge nin bɛɛ lajɛlen n'a kɔrɔ de don ni i faamuyara o bɛɛ lajɛlen na i b'a dɔn k'a fɔ i ka jamana sinsin bere fɛn dɔ de don mais ni e ka kalan kɛra kunfɛ taga ye e tɛ o dɔn yɛrɛ kɔni Jalo a baara a ka gɛlɛn dɔɔni dɛ an bɛ dugawu de kɛ sababu ɲuman halisa Ala k'a d'an ma a ka gɛlɛn kosɛbɛ kuma kɔnɔna na i y'a fɔ i ka kumaw la k'a fɔ ko fa ni ba olu de ye marakɛlaw ye o kɔrɔ olu ka fara ɲɔgɔnya olu de bɛ na ni sababu ye ka den dilan ka mara k'a ladon ka ɲɛ mais est ce que bi an bɛ waati min na foyer ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya min bɛ bɛnbaliya min bɛ i bɛ taa sɔrɔ cɛ ni muso min bɛ n'u ka foyer la ni bɛn bɛ a man ca kosɛbɛ est ce que o fana fɛgɛyali o tɛ ka na ni mara tiɲɛni dɔ ye an ka jamana in kɔnɔ bon o bɛ se ka na ni mara tiɲɛli ye mais ni o nana ni mara tiɲɛli ne b'a fɔ k'o ye kɛn yɛrɛ la de ye o ka d'a kan e ni sotigi ma bɛn togo togo wala e ni muso ma bɛn togo togo fɛn min bɔra aw la ni aw ma se ka olu ka a bɛ fɔ cogo di u ka droit préserver aw ma se ka olu ka lamɔ lakanda a bɛna kɛ aw bolo tɔ ka jɛ de o aw jɛra aw ye denw sɔrɔ aw ma bɛn denw ma ɲɛ donc aw kɔni ka adamadenya kɔni kɛra n donna la ten n bɔra la ten ye o donc sigi mana gɛlɛya togo togo cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ a ka kan denw sen kana don a la denw kana bɔ a kalama a kana jouer denw ka éducation fana kan ni o ye denw ka lamara ye mais ni bɛɛ y'i bolo jigi tuma dɔ la cɛ b'a fɔ lamɛnbagaw ka hakɛ to e tɛ kɛ foyi ye musojuguden n'a ma kɛ fɛn ye e tɔgɔ b'a kan e jamu b'a kan donc fanko de bila an kun na muso fana mana wuli kuma dɔ la e fa ma fɛn ɲɛ e yɛrɛ tɛna na fɛn ɲɛ n'a ma fɛn ɲɛ a kɛra e fana de la o bamananw ka kuma cɛ den ka ca ni muso den ye o ni den ma ɲɛ pepepe ni fa kɔntanna don min na a bɛ ni den bɛɛ bila porte la ni an y'a miiri o la a ka ka fɛn minnu bɔra an na fa jɔyɔrɔ kɛra fɛn o fɛn fa kɛra maa sugu o sugu ye jogo sugu o sugu kɛra fa la an kan k'an jija ka se ka fɛn minnu bɔra an na k'u tɔpɔtɔ k'u lamara olu ka se ka kɛ misaliw ye Ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye sisan an bɛna ni solution ye komi dutigi cɛ kelen o kelen i kelen k'o ka den sɔrɔ i kana ka éducation daminɛ sira jumɛn fɛ Jalo dutigi cɛ kelen kelen o kelen kelen yani an ka se den ma furu de fɔlɔ bɛ kɛ o ou bien o ye tiɲɛ ye karamɔgɔw malimatuw k'a ma ko den ye furu tɔnɔ de Ala ka cadeau de ye den ye furu kɔnɔ yani den ka na n'a hakili la aw bɛ période dɔ kɛ ɲɔgɔn kan fɔlɔ aw filaw furu kɔnɔna la aw fila bɛ waati dɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ fɔlɔ yani den ka na fo aw fila yɛrɛ k'a ɲini fɔlɔ ka ɲɔgɔn faamu i bɛ taa sɔrɔ e ni ne ye ɲɔgɔn ta défaut dɔ bɛ la défaut dɔ bɛ ne la n'o ye fiɲɛ dɔ bɛ la fiɲɛ dɔ bɛ ne la yani den ka na e ka yɔrɔ min man ɲi ne k'an jija k'o bɔ e la ne fana ka yɔrɔ min man ɲi e k'i jija ka o bɔ ne la donc ni o kɛra den bɛ na waati min o b'a sɔrɔ e jogo ni ne jogo a bɛɛ ye ɲɔgɔn ta n'o kɛra ni den nana a bɛ se ka den ladamu a ladamu cogo ɲuman na mais ni e jogo ni ne jogo tɛ ka ɲɔgɔn ta ni den nana e bɛ k'i ta kɛ den bɛ k'o ye denmisɛnnin ye bɔgɔ kɛnɛ don ne bɛ k'an ta kɛ denmisɛnnin bɛ k'o ye a tuma dɔw la lamɔ in tɛ ɲɔgɔn kunbɛn cogo si la n'a ma ɲɔgɔn kunbɛn den yɛrɛ t'a dɔn jɔn ta ka ɲi jɔn ta man ɲi donc finalement o de bɛ kɛ penden kelen ye den yɛrɛ bɛ kɛ kɔnɔtɛ wara tɛ ye a t'a dɔn bɛ jɔn jogo ta so kɔnɔ ne bolo o ye a belebelema yɔrɔ dɔ ye fɔlɔ donc bɛɛ furucɛ ni furumuso kan k'i yɛrɛ ladilan fɔlɔ ka taa ni ɲɔgɔn taabolo ye yani den ka na ni o kɛra ni den nana a ka ca Ala fɛ
o b'a sɔrɔ muso ye cɛ taabolo jɔnjɔn faamuya cɛ fana ye muso taabolo jɔnjɔn faamuya donc cɛ de b'a ka a bɛ fɔ cogo di schéma d'éducation bila muso ɲɛkɔrɔ i t'o kɔrɔ fɔ an ye bamanankan na a ka taabolo a ka mara taabolo donc cɛ b'a ka mara taabolo bila muso ɲɛkɔrɔ kabiri den bɛ bila bamanan na a bɛ commencer ka sigi a bɛ commencer ka faamuyali sɔrɔ kabiri a bɛ commencer ka yɛlɛ il faut que kabiri o wagati a k'aw taabolo la faamuya den na dɔɔni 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 donc a n'a bɛ wuli a n'a bɛ kɔrɔbaya n'o kɛra den bɛ se ka ladamu cogo ɲuman sɔrɔ mais ni e ye den ka ko kolon bɛɛ kɛ yɛlɛko ye ko denmisɛnnin don a b'a bila bɔgɔ kɛnɛ mana ja a ti changer bilen dɛ fo ni y'a ci ka segin a kan yari tɛ se ka den faga k'i b'a la nati kura ye tuguni ko parce que jugu min b'a la o man ɲi donc o siratigɛ kɔnɔna la an ka kan k'an jija de depuis den bɛ ŋunuma waati min ka faamuyali kɛ fo kana se jardin ma ka se école la don ma Jalo ka den ka éducation k'a la dilan k'a su a nɔfɛ k'a kɔlɔsi a nɔfɛ k'a jateminɛ a nɔfɛ hali kunu an ka maakɔrɔw bɛ kɔlɔsili kɛ den taama ɲɔgɔn i b'o jateminɛ o fɔlɔ waliden gɛn kun tɛ yen mais i mana denmisɛnnin y'i den nɔfɛ i bɛ enquête kɛ nin bɛ bɔ karisalaka jumɛn ka so n'i y'a dɔn a bɛ bɔ karisalaka min ka so mara bɛ o du kɔnɔ i den bɛ kɛ o taama ɲɔgɔn jɔnjɔn ye mais n'i y'a dɔn mara tɛ karisalakaw ka so i b'i den koronso kɔnɔ i bɛ kangari da ye karisa t'i taama ɲɔgɔn ye a taabolow tɛ kelen ye n tɛ fɛ k'i ye karisa nɔfɛ mais o b'a sɔrɔ e ma walidennin gɛn o mais tuma dɔw fana a bɛ se ka kɛ muso an ka fɔlɔ musokɔrɔba dɔw bɛ i b'a dɔn karisalakaw den man ɲi a bɛ n'i den nɔfɛ i bɛ kangari da karisa taabolo min b'i la aw ka so o tɛ kɛ ne baara yan dɛ n'i bɛ sira ɲuman ta i bɛ kun ɲa mais n'i tɛ sira ɲuman ta i tɛ kun ɲa nɔ dɛ nin bɛɛ kun ye mara ye nin bɛɛ kun bɛ mara diya fɔlɔ nin bɛɛ kun bɛ denmisɛnninw mara kunun mais bi n y'a f'i ɲɛna Jalo i den bɛ sute ka taa dɔgɔkun kelen kɛ dɔ ka so a t'a ɲininka yɛrɛ mun na e bien ne ɲɛ bɛ la n ka so nin y'a dɔgɔkun kelen e bɛ bɔ du jumɛn kɔnɔ mun de kɛra mun bɛ yen sisan mansa tɛ o ɲininkali kɛ nin ye défaut jugu ye dɛ nin t'an taabolo kɔrɔ ye nin tɛ danbe ye kabiri denmisɛnnin bɛna tile bara sɔgɔma fo wula fitiri kan ka sɔrɔ den bɛɛ donna a ka so normalement e y'a ye fitiri sera a ma ta a karisa e b'an ka so kabiri sɔgɔma fo sisan mun bɛ yen an ni n fa bɛ ɲɔgɔn na an ni n ba bɛ ɲɔgɔn na bila ɲɛ an ka taa wali kelen i ma kuma jɔlen sɔrɔ a da a tɔn bilen ye i ka taa u ka so karisa bɛ ne ka so kabiri sɔgɔma n'a nana mun bɛ yen i bɛ faamuyali sɔrɔ mais an ka bi tile la an y'o bɛɛ kɛ émancipation de ye wa an y'o bɛɛ kɛ tubabuya de ye wa musomanin bɛ taa yɛlɛma cɛmanin dɔw ka so dɔgɔkun kelen fa tɛ ɲininkali kɛ ba tɛ ɲininkali kɛ wali musomanin dɔ bɛ taa yɛlɛma musomanin ɲɔgɔn dɔ yɛrɛ ka so dɔgɔkun kelen fa tɛ ɲininkali kɛ ba tɛ ɲininkali kɛ ni ye mara tiɲɛ de ye o ni mara ma tiɲɛ denba ɲuman denfa ɲuman e bɛ se k'i sigi cogo di ka waliden lajɛ taa ka segin na e ka so a yɛlɛma kun dɔn i fɛ yen e m'o ɲɛɲini k'o dɔn et puis e y'o to yen ten e tɛ ɲininka ni mara bɛ ka so donc Jalo nin damantan nin bɛɛ ye éducation soubassement de nin y'a dugumalaw de f'a ka ladilan ka ɲa de n'a ma ladilan Jalo an b'an bolo su an yɛrɛ ɲɛ la et je crois que an bolo a donna an ɲɛ yɛrɛ kɔnɔ ka ban an b'a bɔcogo de ɲini ala ka a bɔcogo nɔgɔya yarabi ni dutigiw jɔ o jɔyɔrɔ la olu sera ka nin bɛɛ kɛ an bɛ jamana dɔ de kɔnɔ wala jamana ɲɛmɔgɔ olu fana kana ka jɔyɔrɔ jumɛn ta min b'a to mara ka se ka ɲɛ jamana kɔnɔna na Jalo jamana ɲɛmɔgɔw fo n'an bin'u kan cogo di Jalo n y'o de f'i ye kuma daminɛ la mara bɛ daminɛ so de kɔnɔ n'i y'i den mara so kɔnɔ wallahi Jalo ni marabaliya tɛ bɔ kɛnɛma o mais n'e ma mara virus de ye marabaliya ye c'est-à-dire a bɛ quartier denmisɛnnin tɔw contaminé ni quartier denmisɛnninw contaminé na sigida denmisɛnninw bɛ contaminé n'o kɛra jamana bɛ contaminé n bɛ misali kelen di ma an ye jɛmukan dɔ kɛ réseaux sociaux kan bi alajɛ kɛ réseaux sociaux ma kɛ faneni baneni yɔrɔ ni ɲɔgɔn buruja yɔrɔ ye ya mais mɔgɔ min den marala est-ce que o bɛ sɔn k'a kɛ wa n'i ye o dama lajɛ Jalo a b'a yira k'a fɔ problème bɛ yɔrɔ dɔ de la o jamana marabagaw bɛ se ka mun kɛ ni min ma se ka i ta mara so kɔnɔ dɔ wɛrɛ tɛ jamana marabagaw bolo k'i den minɛ ka taa n'a ye kaso la ala k'an kisi kaso ma ala ka silamɛden bɛɛ kisi kaso ma kaso tɛ solution ye o mais o y'a sɔrɔ de a kɛra damatɛmɛ ye
jamana marabagaw tɛna bɔ mɔgɔ si u ka so ka taa mɔgɔ si den mara i ka so ka da ka bi an denw ka marabaliya yɛrɛ a sera jamana marabagaw ma ha ka ja ka se jamana ma fo ka lagosi se an ma kɔ kan ka da ka Jalo an bɛ baara min kɛ bi réseaux sociaux sanfɛ jamana wɛrɛ mɔgɔw b'u yɛrɛ ɲininka de maliyɛn ye mun mɔgɔ sugu ye i bɛ anw de ka président burujalen réseaux sociaux kɔnɔ i bɛ anw de ka ministres burujalen réseaux sociaux kɔnɔ i bɛ anw de ka dɔnnibagaw burujalen réseaux sociaux kɔnɔ ni o bɛ kɛ yɔrɔ min na est ce que mɔgɔ yɛrɛ bɛ fariya o ka i kunda o jamana masina ka wa marati jamana min kɔnɔ ni y'i kunda o ka Jalo ni bɛ yɛrɛ sɔrɔ la i yɛrɛ o san dɛ ala ka an kisi yarabi kumba an ka waati bɛ ka sɛnsɛn ka se e ka nin kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i bolo ka da nin kuma ninnu kan alhamdulilayi Jalo an bɛ dugawu kɛ hakili ɲuman ala ka di an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ka ala deli an bɛɛ k'an kɔfilɛ kunun tɛmɛna dɛ an ka maakɔrɔbaw y'an mara ka ɲa denmisɛnnin ale tɛ se k'a to denmisɛnniya la ka maakɔrɔbaya ko dɔn mais maakɔrɔba de bɛ se k'i to maakɔrɔbaya la ka denmisɛnniya kuma fɔ n'i ye denmisɛnnin to a yɛrɛ ma Jalo n'a tiɲɛna a bɛ k'i la ka da kan i den ka tiɲɛli nɔ a kɔlɔlɔ bɛ se i ka du de fɔlɔ ma n'a sera i ka du fɔlɔ ma a bɛ se i ka jamana ma sigida ma ka sɔrɔ ka se jamana ma kuma kuncɛ kuma la ne bɛ min fɔ an ka maakɔrɔbaw ye a n'an sisan génération ye an k'an ka maakɔrɔw an k'u kɛ an baro kɛ ɲɔgɔn ye an ka kɔrɔlenw taabolo ɲininkali kɛ an ka kɔrɔlenw sira an k'u lataama émission ka sigi jabaraniw ni radio sow la radio ka ca bi alhamdulilayi Mali radio privé yɛrɛ n bɛ min da dɔn min kɛlen don ka kɛ kulu ye o bɛ 300 ni kɔ la ou bien 412 la an bɛ don min ko bi minnu kɛlen don kulu ye Mali kɔnɔ k'a daminɛ Bamako fo Kidal radio so min kɛlen don kulu ye ka kɛ association n'a bɛ fɔ URTEL olu bɛ bi radio 412 la ni ma fili jɛkulu la ni an y'an fanga di ɲɔgɔn ma den mansaw ka fɔ marabagaw ka jɛmuw sigi minnu bɛ na ni ladilikanw ye ka kɛ sababu ye denmisɛnninw yɛrɛ ka hakili ka kɛ sababu ye maakɔrɔw k'u janto u ka duw la a dɔ bɛ dɔ la tiɲɛli a bɛ dɔgɔya filanan an ka lajɛ ekɔlisow la mara ka di karamɔgɔw ma mara ɲuman ka di karamɔgɔw ma wa karamɔgɔ ɲumanw fana ka ta n'importe qui kana kɛ karamɔgɔ ye ka da ka maa b'i ma la n'i y'o fana kɛ karamɔgɔ ye e ma ladamu ko ka dɔ ladamu a tɛ sabati o kuma nin bɛɛ kan ka kɔlɔsi kunu a kun bɛ kɛ ten de o kunu bɛɛ kun tɛ kɛ lakɔli karamɔgɔ ye f'a kun ka dɔn fɔlɔ denmisɛnnin kanu b'i la a ka dɔn i bɛna métier min kɛ o fana kanu b'i la a ka dɔn k'a dɔnniya b'i la n'o kun kɛra i bɛ kɛ lakɔli karamɔgɔ ye o la e kun tɛ tiɲɛli kɛ baara in kɔnɔ cogo si la an k'a lajɛ k'o fana danbe k'o segin a togo la ka éducation civique morale k'a bila école kɔnɔ tuguni ka na ni enseignement ménager fana ye min bɛ kɛ sababu ye musomaninw fana bɛ se k'u janto u yɛrɛ la u bɛ dege hali tobiliw la an bɛ duuru-duuruninw fara ɲɔgɔn kan madame b'an dege tobilininw na nin bɛɛ bɛ kɛ sababu ye min bɛ mara k'a segin so ka ɲa ne kɔni hakili la kuma kunbaba la ninnu de bɛ se ka kɛ fɛɛrɛ jɔnjɔnw ye n'o tɛ jamana marabagaw tɛ se ka maa si den mara ye u ka mara de k'i den minɛ ka taa don kaso la wali ka ninjaniw labɔ k'u bɛɛ mate sɔgɔmada kelen yɔrɔ maa si tɛ ala deli o la n'u ka busan dara min den kan i n'i bolo da i kun ka kule o bɛɛ bɛ min na n'i y'a mara a tɛna taa marabaliya in kɛ kɛnɛma dɛ hakili ɲuman ala k'a d'an bɛɛ lajɛlen ma ala k'an denw dilan ka d'an ma ala ka duwawu bɛɛ lajɛlen amina ya rabbi an bɛ fɔ k'i wale ɲuman dɔn i ka nin jamukan duman ni ala sɔnna ma hakili la jamukan in dan tɛna kɛ nin ye don n'a nataw la ni ala ye waati d'a ma an na se k'an sigi ka kuma fɛn wɛrɛw kan ni ala sɔnna ma an bɛ foli lasigi aw ma ni waati in na aw minnu sɔgɔlen b'an na jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan an y'a fɔ aw ye kɔrɔfɔw daminɛ k'a fɔ ani maa min bɛ ɲɔgɔn bolo o ye madame Danbele Kunba Tangara dunan tɛ an ka kɛnɛ in kɔnɔ nka bi an kun bɛ ka kuma min kan o ye an bɛ jamana min kɔnɔ n'o ye Mali ye fɔlɔ danbe min kun b'a kɔnɔna na k'a ye bi a bɛ cogo min na sababu jumɛn nana ni a yɛlɛmali ye da sera sababu ma fɛɛrɛ minnu kana ka kɛ min b'a to an ye min bila ka se ka segin a kɔnɔna na a datura a fɛɛrɛ ninnu na o la an b'a ɲini ala fɛ kuma minnu fɔra ala ka tulo kunnandiw d'a ma an ka se k'u minɛ ka baara kɛ n'a ye
jamana in a den kelen kelen ala ka faamu d'a ma ka basigi don a kɔnɔ ala ka an ka laɲiniw sabati an mago bɛ jamana in na a ka segin cogo min na ala k'a segin ten jamana ɲɛmɔgɔw fɛɛrɛ ɲuman ani hakili ɲuman ala k'a d'u ma foli belebele o ye aw ta ye nin waati in na aw minnu sɔgɔliman na jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan k'a yira la k'a fɔ nin jɛmukan in an nana ka na a baara bɛɛ lajɛlen kɛ Kadijatul Kubra ale kalanso tɔgɔya la an ka musokɔrɔba fɛ n'o ye Nbayi Sakɔ ye an bɛ dugawu k'a ye ala k'a dɛmɛ a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn k'ala deli ala ka sigi wɛrɛ yira na wasalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wassalam.